Dɛrɛsu tɛmɛnen bɔn dɔ tun ko tuma min ala ye musa ka bere fɔ a n'a bolo a ko nin ye taamasiyɛn fila ye n'o bɛ taamasiyɛn kɔnɔntɔn la walakadi atena musa tisia ayat o bɛ suratu al-isra'i kɔnɔ don nin taamasiyɛn n'i taara tawusiriw ta taamasiyɛn kɔnɔntɔn ko wahiya yaduhu fɔlɔ ye mun ye a bolo n'a y'a bolo don dɔrɔki kan kɔnɔ n'a y'a bɔ bolo in bɛ jɛya de komi kalo tigɛ k'a sɔrɔ bana tɛ ala ka taamasiyɛn don filanan wa asahu a n'a ka bere n'a ye bere in bila dɔrɔn a bɛ yɛlɛma k'a kɛ sa de ni a sagira ka minɛ a bɛ sagi a ka bereya la sabanan ye mun ye wa sinina ani san gɛlɛmaw ala y'olu lase firawuna n'a ka jama ma k'u k'u ma taamasiyɛn pour ka sagu kɔ naaninan wa naqsu samarati ani k'u ka yiridenw nagasi a y'o fana k'u ma taamasiyɛn k'u waaju pour u na sagi duurunan wa tufan ani jiwoyo a ye jiwoyo dɔ bila u la min b'u ka sɛnɛkɛfɛnw tiɲɛ min ni u tora ji min na o fana tɛ kelen ye wɔɔrɔnan wali jaradu a ye ntɔn bil'u la tɔn k'a k'u ma taamasiyɛn pour u na sagi walikumal min ye wolonfilanan ou bien o tɛ wolonfilanan ngaranga dɔw b'a fɔ min bɛ don ɲɔ la k'a tiɲɛ a y'o fana bila u la seginnan wa dafadiw ani ntori ala ye ntori fana bil'u la k'u lajarabi n'a k'a k'u ma jankakata pour u ka sagi kɔnɔntɔnnan wa dam ani joli nin taamasiyɛn kɔnɔntɔn de dira musa ma ka taa firawuna n'a ka jama ma bon suratu al-arafu kɔnɔ ala ye duuru tugu ɲɔgɔn na ye farasalna alayhim tufana walijaradan walqummala wadafadiya wadamma ayati mufassalati fastakbaru wa kanu qawma mujrimin ala ye duuru tugu ɲɔgɔn na suratul arafu kɔnɔ nin duuru tafsirikɛlaw bɛ tafsiri caman fɔ a la min delila ka ibnu usɛminu mɛn kasɛti dɔ la a ye tafsiri kabakolen kɛ nin na nin duuru in na a ye a tafsiri cogo di a ko fɔlɔ ni ala ko farasalna alayhim tufan a ko ala ye jiwoyo de bila u la k'u ka sɛnɛkɛfɛnw tiɲɛ a ko tɔnu min tora ni ji ye tiɲɛli kɛ cogo o cogo fɛnw dɔ kɔni bɛ to sɛnɛkɛfɛn minnu tora wali jarada ala nana tɔn bila olu fana la tɔn fana n'a ye tiɲɛli kɛ cogo o cogo dɔ bɛ to tɔn in fana ye min to tuma min y'u fana gosi ka taa u don u ka kurukuru kɔnɔ u ka mara yɔrɔ la walikummala fɛn ɲɛnamani min bɛ don ɲɔ la k'a tiɲɛ ala y'o fana bila u la o fana donna u ka ɲɔw la mara yɔrɔ fana la o fana n'a ye ɲɔ tiɲɛ cogo o cogo a bɛ se ka dɔ to o fana ye min to tuma min n'u y'a tobi pour u ba u k'a dun wa dafadiya ala bɛna ntori fana bila o fana kɔnɔ ntori b'a fa tɛntɛn e ka dumuni tobitɔ n'i y'a bɔ ka don minɛn kɔnɔ sani i ka n'a dun a bɛ fa ntori de la ni kɔngɔ digir'i la n'i ye tori ɲɔni k'u bɔ yen a to i ye wa ni min tora minɛn kɔnɔ i y'o dun ala ye mun kɛ o la wa damma ala y'o fana kɛ nun ci ye ka a bɛɛ bɔ a bɛ nun ci a joli i b'a bɛɛ bɔ Usɛminu ye nin kabako duuru tafsiri nin cogo de la ala y'o kɛ nin cogo de la ayati mufasalati ala ko ninnu ye taamasiyɛnw de ye u ma na ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen dɛ ni nin nana ni ale bɔra nin bana ni ale bɔra nin bɛ na mɛ u y'u yɛrɛ bonya ka bɔ a bɛɛ ma o kɛra tiɲɛlikɛlaw ye donc duuru de tugulen filɛ ɲɔgɔn kan suratul arafu kɔnɔ donc nin kɔnɔntɔn de dɛ ala ka faamu d'an ma. Ko minnu bɛ météo ka kibaruya la, k'o b'a fɔ sanji bɛna Mali bin ou bien wula fɛ ou bien sɔgɔma, u bɛ don ko ou bien sɔgɔma, yala u bɛ don ko dogolen dɔɔni la. An ye ninnu faranfanciya tawusiri la yan. Ni Ala ko yunazilu al-ghaysa wa yunazilu al-ghaysa, ni Ala ko ale de bɛ sanji jigin, donc ani météo filɛ ka min fɔ cogo kelen tɛ. Ni Ala ko ale de bɛ sanji jigin, depuis sanji ma fin n'a bɛ na, ni sanji nana ka ca ba, a ka dɔgɔ ba, sanji kisɛ hakɛ min bɛ jigin, sanji ye sanji barikalama de wa, sanji bɛ na ni hɛrɛ de ye wa, sanji bɛ na ni kojugu de ye wa, Ala b'o bɛɛ de dɔn. Ala b'o bɛɛ de dɔn. Mais météo tigiw, olu ye ewa fiɲɛ, ni fiɲɛ cira ka se nin degré ma, ni tile kalayara ka se nin degré ma, u ka appareil n'u ka dɔɔni minnu y'a kala, olu b'o de jate minɛ. Ni tile kalayara ka se nin degré ma, ou bien kabanɔgɔw kɛra sanfɛ ka kɛ nin cogo la, a ou bien ewa fiɲɛ cira ka se nin degré la, a ka ca sanji bɛ na. Météotigiw ta jate bɛ ta nin de la. Olu tɛ se ka sanji nali don abada fo u ka taamasiyɛn bangalenw dɔw de sɔrɔ u ye min kalan. O la olu b'u ka kuma fɔ ka o yɛrɛ dankaniya t'u bolo. U bɛ se ka fɔ sanji bɛna tɛ na, u bɛ se k'a fɔ a bɛna sɔgɔma, a bɛna wula fɛ, u bɛ se k'a fɔ sanji bɛna wula fɛ, a bɛna sɔgɔma dɛ, u bɛ se k'a fɔ sanji bɛna, a bɛ caya, a tɛ caya. Donc olu ta ni Ala ta tɛ kelen ye. Olu ta tɛ k'u ye kayibu dɔn, u ye u ta ta fɛn bangalenw de la k'u ka jateminɛ kɛ ka k'u fɔ. O de y'a to dɔnnikɛbagaw ko ni ewa météo-tigi min ye silamɛ ɲuman ye, n'i bɛ météo fɔ, n'i b'a fɔ ko sanji bɛna, i kan ka inshallah fara kan. Sanji bɛna Mali nin wagati inshallah, parce que e ta ye jateminɛ de ye dɔrɔn, mais dankaniya t'i bolo. Ala fana n'a ko ale bɛ sanji jigin, a sikasikalen tɛ, a bɛɛ dankaniya de b'ale bolo. Donc Ala ta ni olu ta tɛ kelen ye. U ta tɛ ko dogolen ko ye, ko dogolen tɛ. U y'u jate ta fɛn bangalenw de la k'a fɔ mun bangɛr'u ye u ka kalan kɔnɔ. Bon, ko ni mɔgɔ min jumadon de don, jumadon janaba tun bɛ e la, e ye janaba e sɔrɔ, mais e ye janaba in kɔli bila, i ko juma kɔli wagati n bɛ juma kɔli ŋaniya k'a kɛ janaba ko ye siɲɛ kelen. Mais juma kɔli wagati e ye juma kɔli de kɛ, e ɲinana i ma janaba in ŋaniya, ko o bɛ cogo di? I ye juma sali min kɛ ni o kɔli ye, sage i ka taa janaba ko i ka sali fana sali. Ni juma wa janaba kɔli ma ŋaniya, a tɛ wasa janaba la. Innamal amalu binniyati wa innama likulli imri ma nawa. Baaraw bɛ kɛ ni ŋaniya de ye. Hadamaden kelen kelen ye min ŋaniya, o de bɛ k'i ye. E ye juma kɔli senfulu bɛ kɔli senfulu, i y'o de ŋaniya, i ma janaba kɔli ŋaniya, o kɔli senfulu tɛ wasa janaba kɔli la. Donc sagi ka taa janaba kɔ. N'i bɛ bɛn juma la misiri wɛrɛ kɔnɔ, i ka taa juma sali. N'a y'a sɔrɔ dugu kɔnɔ juma bɛ salira, i ka sagi sali fana kan, i k'a sali. N'i ye janaba in kɔli ŋaniya, juma kɔli donna janaba kɔli in kɔnɔ, kɔli kelen b'a wasa. Mais juma kɔli senfulu ni janaba ma ŋaniya, o tɛ janaba kɔli wasa.